Folin tan ne be magazine ni mali la jabo be la jili aw bismillah aw kuna fonu kenaka bakurubaw ulu fleni kulu marfatigi dameleke mako ni takarikeru la anga koronfela fando la amanda do la ko wala wala fokata se Mohamed Ali B13 manale kulu marfatigi dameleke mako nyama bado yi o faka ani fokata se rusula mako bolu nyama ma uye kare kon kalina kam mako mi kira sadra fil konala dabidu la ko fene wala wala fokata se waram se ko ko ni masa ko do bi ngunu ko do ba ko juko amanda do la ko wala bismillah ko kura kuna funu uluke negasa kulu marfatigi dameleke mako ni ku kumeka do gunal konna la fokata se tesalitani tin zawtel mak sami me koran felala anga kulu marfatigi dameleke ko ni buluda kuka buluda mi konna la nakera sibirite mene fokata se kari masa nege kanye tani woro wati konna sa min kera secteur do la nabe fo matesalita tin zawten fokata se agulma depa ma ko ninga la selunu kala rawelu ko nasa uya yira ka fo ko ni ko ni ka be mali koron fela fokata se awurudu bianfa kilometre bisaba anduru olu bonyango ko ni masa kuluma fiziki dameleke ku kelimi ka tu daka ko ni osigi o ro ko foli ni la nga fintikla ka utara buka wati minade akera sababu ye ku ga fenchama ko ni ko lucie u ga bolma fe fokata se ko mara ma fenche juku munum bubulu kam maw balu dalala ko dali ko ni kero luka dadigi kero la ko sebe olu ko ni chama ko ni che anga fintigila ka olu ko ni fesa anga fintigila ka chef d'état major général akoni boraka la silimina aya yira ka fo ko foli ni tan ni ko ni ko kanga di mali fintigila ka ma kenen yala munu ko ni be u ka barabulu ko ni bela jelin bla koron felaina wala sa tukum na kul ma fatiki dameleke nu ko daka kisek blenta ka bom mauka ka lafiya ko ni udagli ko lasi mali alikonnala kuna funia fulana na sa Centrafrique ale kon la sa kulma fatigi dameleko ko nyama bado ko ni buluda kero ka menkera faka fokata se rusula ko ni oluka bululi nyama masa ni ma ko fuli na ka maw ko ni bulu karlauka o kera dugu ko fuli mi kon nasa o ye ko mamu nale ko ni dugu me kilometre duru gordil ale bonyangula sa kata vagada ale kon nala o kon be o Centrafrique na traka sa cha o kon yesa min kera janvier kalo klebi sabani kili samba fla ani mugannani ko ni o kon nalla o ka bolodi nyama yin ko ni o akunguti do horede wala sa chugo mina kanima ko foli no noye ali B13 ye nali ye kulmar fiki damele ko ka manyema do ko ni ale era ko ni wuli ko kunti do horede wala sa chugo mina Centrafrique filinti la kawde ka sega u ka mara mafeon anu ka fon bela jele mine wala sa chugo mina ku bela jele fa wala sa chugo mina ko lubi lafiya dahilina nga filinti la ko ni ulu kone ama mi ye faka no lube gorgi ale kon nala ulu bora kalama wati mina ko ni ma ko fulenu ko ni mina do uka dugu konnala no yuka village koni ale konnala wulla koni ane yudisila koni mawu oluka deme nyonya anoluka tasira nyuma nuka akli sigi ukone wulla wati ukonna sa katakeruka wala sa chuko mina civilu no yi jamana de ngwanza oni oluka saka lafiya dagil na barsabula marfa chikan koni akunchara ko sebe nga fintigila ko no yi soldaw yo wulla ko sebe ka barabulo chama koni blasenga ni ma ko fulin koni bolo daksira ka nga ke uka fin ma uka nyama koni o manoi ali B13 Obato amita kuna funia ale labana sa mi meta warimsen ko ale kota fanfela la sa ko niya asanda madoyi warimsen ko ni akilina fo ale ko ni meka tunu jena traka sa chaw bela jilna keren yalla fe me sefa ko ni odubni e français fay aka warimsen chama ko ni obeka tunu Communauté économique monétaire West Africaine ma ko ni willa ka sigi mi ko ni na kera sante menona no samba fla ani mugan saba ko ni sa mi ye ko ni ka laje ka larawelu ko ni sigi mi mbato waramsen no atunu togo be sika nyado to kumna wa yira la ka fo fene ko yoro do la ko ni ko war do be ka takaddu wari munu be no waru la ko donete mali alere ko no fuka ta se wurudu ya fa be la jilema fen be farase fa ko ni odu
Alisa n'ale ye feerekɛla sa min bɛ duwala ale kɔni kɔnɔna la ale bɔra k'a ka damakasi kɔni o yira a y'a yira k'a fɔ ko kɔni ko olu bɛ feere la sugu kɔnɔ k'a a ko kɔni bɛ degunba de bɔ olu ka sugu kɔnɔnaw la barisabula ko n'a sɔrɔ la warimisɛn kan ka segin i ma fɛn min na kɔni i bɛ mɛn sugu kɔnɔna la ka sɔrɔ i m'a wari kɔni o sɔrɔ kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko tulu kɔni ko o litiri ko tun bɛ 240 la nka warimisɛn ko gɛlɛya na a degun ma k'a kɔni a taara fo 300 la wa n'a nɔngo caman kɔni o bɛ yen bi ni donna an ka dɔgɔfiyaw kɔni na fo ka taa se an ka bolimafɛn minnu bɛ yen ni bɛɛ jɛ bolimafɛnw kɔni don sa warimisɛn ko a ka gɛlɛn a kɔnɔna la kosɛbɛ ko min kɔni b'a la ko laraweliw kɔni bɛ sen na walasa cogo min na dɛmɛ ani dɛmɛ bɛ se ka ta ka don a ko kɔnɔna la nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko san tɛmɛnen min ye san 2019 ye sa baarabolo dɔw bilala sen kan min kɔni na wa u kɔni u ye miliyɔn wari caman kɔni u y'o warimisɛn kɔni ta k'a cari jamana ale caman ni ɲɔgɔn cɛ sefa kɔni a bɛ dun yɔrɔ minnu na sa nka k'a kɛlen n'a fɔ san laban in fɛnɛ na ko o wari caman kɔni ko o tununen kɔni don ko kabini san 2020 kɔni wari kofɔlen min tun bɛ yen nɔ ko k'a kun fɔra ko o ko kɔni bɛna da ɲɛnɛmaya k'o ta dugu dɔw la ko ko wari in kɔni k'a tununin kɔni cayara Mali a n'a nɔgɔn caman kɔni na sa nka ko dɛmɛ ani dɛmɛ bɛ ka taa k'a don kabini san 2020 kɔnɔna la k'u ba a ko ka fo ka taa se san 2022 kɔni ma Abbas Mahanda Tori n'ale ye gouverneur ye Banque des États de l'Afrique centrale kɔnɔ n'i y'a doroso ɲɔgɔn na a bɛ kɛ biyaki ye ko a kɔni bɔra ka laseli kɛ laseli min na kɔni a y'a fɔ kɔni ko warimisɛn kasabiya hakɛya dɔ kɔni o bɛ ka dilan nka n'a bilala waati min na a bɛ cari sefa wari bɛ don dugu o dugu la a bɛ cari u la walasa cogo min na lafiya da kelen u ka se ka kɛ jamana olu bɛɛ ye nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw na an bɛ kan bɛɛ bolo da waati wɛrɛ